سورة النمل آية بنان سبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بكارثو هجريا بكلاني كمناني أني بناني أني دورو شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بيسونيو وتاني شغيناي ميلادي نصارى وكجاتي بافلاني مغاني ناني سانكالو دورونا بيسونيو ومغا أني ووروناي أمبي داودا بوغو مسجد الرجاء وامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته اللجة إلى آخر الآية. هارب آية وبسما سبا كم مسك موسو أني سليمان كقيسلا أنكو دوكو بلقيس توسرك لو باكو أولا الله أعلم. tuma min masakɛ muso in nana a y'a sɔrɔ Sulemana a ye jinɛw yamariya u ka étage dɔ dilan mais étage in i y'a kɔrɔla kɛ ka ji de bila ye k'a sanfɛla kɛ vitre ye. n'i bɛ vitre in sanfɛ i ɲɛ bɛ ji la veri in kɔrɔ mais e t'a dɔn ko veri do e ɲana ji de do dɔrɔn baji de do ou bien kɔ de do k'a sɔrɔ vitiri de b'a kan e bɛ ji in ye vitiri in kɔrɔ a y'a dilan ka kɛ o cogo de la. u bɛ israɛliyati caman fɔ nin yɔrɔ la. dɔw ko mun ya Sulemana ye nin kɛ ko a fɔra ye ko muso in ye jinna de ye. bon ko jinnaw fana tun t'a fɛ Sulemana ka muso in furu a ka den sɔrɔ a ye k'u ye muso in ka lahala fɔ ka juguya Sulemana ye. k'u ko a ka gɛlɛnkalaw bɛ komi fali gɛlɛnkalaw bɛ cogo min de a senw bɛ komi fali senw de ko a senw fana gɛlɛnkala bɛ ye si de
side bolen ba bela do fana ko ay ko ayre tunte jinna ede ko me abade tunye jinna bo ko Sulemana yen ni fenke pour ni muso nana na yaye abe aka fini takabo agelengala uya fo ko aka sheumbe ko mi fari shende ano abafe ko haqiqa soro ani nu ko shinde be gelengala una bafe ko haqiqa soro yenni afera ke pour ana fini bo gelengala nununa o ba fo sirlati kono ko tumame ye fini imbo gelengala nununa ko ya sura beye shi aka gelengala be shi de mo ko jinna unuma mo juman be se kan ni shi imbo gelengala late ko jinna do yod bo sugu do fo ba fo nuratu ko niyo o bewa o mwala dro ko be shi imbe wala ku yo bo sugu de ke ka gelengala ka muna ko ye shi imbe wala ko mo folo minye o nura mo folo minya abara kene ko Sulemana diro mo ba fo Israeliyate ko Sulemana ya furu nimbeye Israeliyati de nimbe Israeliyati mana bari salanka ka qisa udero Qur'ana kolo tula ciden ka hadisa sahalen tula basena kera jinna ye uba kera jinna denyere doni ko kuma sahale jinna ni hada madente nyugo furu mamur lamini singati bo bange adwari bayanu kono ibn mbazi nonu kuno seminu nonu ukabba su kono nana jinna ni hada madente se ka nyugo furu ala ko Qur'ana kono fihinna qasiratu tarf lam yatmisuhunna insu qablahum wala jan har nan don na arjanna kono ala ko arjanna daw ni jinna munun don na arjanna kono ala be muso do duma arjanna kono muso munu ni jinna ma magawda unye jinna unye ala be muso do di hadama daw do fana ma arjanna daw ma hadama de madde kam maga o muso la hadama de nye ay jinna muso kam maga nyogonya sagi kata jinna ude ma hada madon kam muso maga nyogonya sagi kata hada madon ma aya wero kuna lako innahu yarakum huwa wa qabilahu min haythu la tarawnahum jinna ka kibariyala ala ko jinna shaytane na ka jama ku ulube aw hada madon ye aw te uye eni mo min te nyogonye ete se kay alebe eye ete se kaleye aw be furu nyogo ma togodi niye hada madenye jinna ye abedo shekila wore dela abe se kado sawra wore dela iba ye o sawra la me aka jinna suguya aka jinna sawra ala ko awtu ye ulu debe awye donc aya chama kuma be fo ko karasa jinna muso tumba bolo karasa jinna deun abe kuma folende don ki ba ko be kuma folende ni hada madon tumba fo ashima ye nyana kuma foto de drogu fote donc mi nye ko Sulemana ye muso infuru Israeliyati ude do usahalente a gelengala tumbe ko mi fali gelengala ude do side tumbe gelengala nunu na de ko ayenni affaire ke pour ko ulude nyaado aya furu ko sahalente Israeliyati ude do mais Sulemana yen ninkede pour muso kam marali soro ale bolo marali min kabo akam marali soro ale bolo marali mi atem gorema bolo وهب لي ملك لا ينبغي لأحد من بعدي أيا سليمان كنت على مراد دين ما مرامني أمانك كديم وغير من نكوفه أتومبا في كاكام مرا أنا كم مسكيا بنيا أنا كرمنا كباكو أتومبا في كود يرابوسو إنهاربي muso nka do kabako ba le bolo bonya ba le bolo mara ba le bolo ninte muso yimbolo pour tout suraba sama kana islamiani dina machokomi ako jinna ka etasi dila etasi nkorlaw yake die ka sanfela ke vitrie
tumami musona na Suleiman ma ko qila laha udkhil saraha akoddo etasin kono falamma ara'atuhu tumami musoin nana ko abedo parce que abe comme Suleiman aye asirala ma do de dila jiba koro vitri de ba sanfe Suleiman abe fando ma ko nin kateme kana tuma muso nana ayaye jimbe vitrin koro alema vitrin jatemina ko vitri de do hasibatuhu lujjatan alenya ko jide do akaddu alenya ko de do jide do akaddu wa kasafati ansa ghayha muso hakilima do amaso afinu jigile akado jinnati afinu kana nyigi ayaka finu korota kabo agelengala uma furu kado jin kono aka finu kana nyigi munkasiri kwa zalika anna Sulaiman alayhi salam amara sayatin fabanu laha qasra ajiman min qawarira sarahu nyemunye sara munkasiri ko kosko yemunye ko Sulaiman ye jinna unya mariya ko ye etasi belebele ba do de joye etasi nye vitride ay min jujaj vitri de etasigne wa ajra tahtahu alma ay jibula koro kasamfila ke vitri ka jido bula kolo falladhi la ya'rifu amrahu yahsibu annahuma ni mu'min te vitri ko do amadila nyana itado e nyana jide do dro ite vitri ko in korosi walakin jujajan me vitri de do veri de do yahulu bainal masi wa bainahu minye vitri emin be tama kela vitri mbedo ini jinje ebe tama vitri ndeka jimba koro aya dilaw chogodela tumama yenninke summa qala udkhul saraha akum musayma do etasin kono liyuriyaha mulukan huwa ajam min mulkiha وسلطان هو آدم من سلطانها ما سليمان ko akado etasin kono puru aka ayira musoina kamaralira musoina maralimin kabbo musoin taye kamasayira musoina masayam min kabbo musoin taye kayira la maralimin bale bolo masayam min bale bolo o nyonate musoin bola le takabona taye ayen ninka puru ko de yira musoina فلما أرأته حسبته لجة وكسفت عن ساقيها لا تسك أنه ماء تقوده تمام مسوين ناما عليا مير الدين كدودة أيفني بوغلنغلا فلما علي ما شكالا نيجي جيدة مفرنا كنا دو جيدة كنو أيفني بوغلنغلا فلما فقيل لها كم مسوين إنه sarahum mumarradu min qawarira ko musoy majite koy e bake katama min kasisa oye sankancho de annugulende do dro wotri de annugulende do buteli de veri de do annugulendo falamma waqafati ala Sulaiman daaha ila ibadati llahi azza wa jalla wahdahu tumami musoy temena a temena ayi atamana vitrin kanana Suleimana ma Suleimana ya wale kata ala kilembe batoma wahdahu wa atabaha fi ibadati shams min dunillah Suleimana ya musoin jalagi atumbetti le batom minna ka farala ka ya jalagi wala ka wale aya wale kata alama faqalat bi qawli janadiqati Allahu alam bi haja nunu ya tawsir wiye bun kasir ko tumama ya musoin wale kata ala kilembe batoma ko muso nye jindiri kuma dofo jindiri munye munafaqi fa waqa Sulaiman sajida ijama lima qalati ayem min fo abonyana Sulaiman ma sujudiyat ay sujudi bi alay kala senaya kaboma wasajada ma hunnas ko mugo sujura kafra Sulaiman ka fasuguta fi yadayha hina arati Sulaiman sana ma sana kum muso ni misra ko anni misra ka kuma folila tuma ma yaye Sulaiman minke anni misra kuma in folila falamma rafa Sulaiman rasahu tuma mi Sulaiman ya kun korota qala wayhaki ma ja qulti
akoy ka hinna benna ako musoy may ka hinna benna eye mun fo qala unushitu ma khalati ko ne min fo nyina nako wa khalati ko fi ko musoyin ko rabbi inni jalamtu nafsi wa aslamtu ma sulaiman lillahi rabbil alamin ko o yorola musoyin ko ne yenyire kuntono ne tumbe kafiriya minna ne tumbe mushrika minna ne tumbe tile bato minya nyinyire kuntono wa aslamtu ma sulaiman ne silamiyara nyenyire kolo ka silamiya ka fara sulaimana ka lillahi rabbil alamin dan feuntigi alaye fa aslamatin wa hasuna islamuha musoyin silamiyara ayaka silamiya nye fana asilamiyara ka silamiya nye masake musoyin asiru sarhu fi kalami al-arabi huwa al-qashru wa kullu bina'i murtafi mun kasiri ko sarahun arabu ka kuma lesiri la sarahu ye etasida ani kogo na awulilendo sanfe qala Allah subhanahu wa ta'ala ighbara an fir'aun ala ya fonye masamin korota lendo aseni alene tumama tumbanki baraka bo fir'auna malanahu Allah ala kadanga be fir'auna ka annahu qala liwajirihi hamana فرعون قوى كم من سرما هامنا ابن اللي سرها لعلي أبلغ لأسبابا أكو اتاشد الدلاني نمبي سبب سروكة موسى تجفي وصره خشر في اليمن آل البناء لنيني نمكما تونو نمبي من كدرو أباكي ka alla nyini ka iraila de ko sarahu ye etaside do rabbi inni jalamtu nafsi ay bima salafa min kufuriha wa shirkiha nimusoyin ko ne nyire kuntono la nyine munye kafiriya min temena ne bolo mushrikiyam min nyinya ke kateme nyinyire kuntono ola wa ibadatiha wa qawmuha li samsi min dunillahi ani ana kam mogon ye tile bato minke ka tile bato ka faralaka musoyin ni misra ola kwa ya yire kuntono wa salamtu ma sulaiman lillahi rabbil alamin ay mutaba'ata lid-din sulaiman fi ibadati llahi wahdahu la sharika lahu awa akonne yinyere kolo ka fara sulaiman ka manan tugura sulaiman ko aka dina la minni ala kilimpe batoy ni je nyogonte alala alladhi khalaqa kulla shay faqaddarahu taqdira masam minni fembe da ka bella tige kase la tige anil la tige min kaka wonninye saba kam masake musoni sulaiman ka qisa banneya musoy anya do aka qisa kono musoyin tumbe marali minna muso min do hakilimade tundo maralila ko do tumbe musoyin bolo maralila ni obe marali kala boro ikam marali be sinsi ikam marabe sinsi bolo ika jamana be sinsi bolo afolo e munye al musawaratu musoyin kam marali kononanda nyogon sawara tumba bolo tumami ayelle trikala ako jamama ayo fara nyonka ayen kunna foni donc marali kala ni nin kolosi ni ewa ni be mo jamaka hakilina nyini akacha alafe e kam marali be sinsa be sembenti abe sabati wotumbe muso yin kam marali la woyem muso yin kam marali nyuma yayira tele fulanna musoyin kan marali konona na le hakli nyuma do mi iranna fana na akaka marali kala bolo na be marali kala bolo ika jama be fanga sori be sembenta asirana aka jamana kana guruja marali kala sira fitina nyede sira ika jamana gurujali nye don kaba yotami ako inna lil muluka idha daghalu fi qaryati afsaduha wajalu aijata ahliha ajillata tumama alayhi ninfo alako wakajalika yafalun muso yisirana ka jamana gurujanye
hakilima be sira fitina nye ka jamana kono sira ika jamana gurujali nye anyo soro muso inka maralila atumbe sira aka jamana gurujali koro sabana anyi min soro muso inka kisa kono maralikilaw bolo al mudaratu minye mudaratu anyo ye muso inka maralila mudaratu ye munye ni mogo min ni sira na ka balaw na ka fitina nye nka fere doke nka jian na ewa nka jian hake do nka jia ko ka dama pour nka kisa torama mais ni ki ka dina bila mogo ye wote mudaratu yede o ye mudahana de mudaratu yede jian ko do ika jian ko do ka jia ko mogo do bolo pour nka kisa toruma nkinka jian ko ndo ani akatoro chembe kisa machokomi anyo do muso kamarala oye munye tumema ko alebe ewa kado do ci kata Sulemana ma kado nunun ci kunye munye hadaya nunun ci kunye munye puru ni Sulemana ye ulumina ulube kisa mabu toy abe alena ka jamato abu toy atukele tuba funinde mal mudaratu ani mudahana tekelenye anyo do muso in kamarala le kononala anya do muso in kamarali konona la fana tumami anana aye Sulemana ye marali bamina yakta mancheni kabako mununye surabolo aliman yara ni hada madini ye chinyaye makoroni kana yala de hakilima uya iranna konni muso in tunye hakilima de tumami aka hakili ye chinyaye yoromi aye alaka kabako e kalaka tamanso ye yoromi kado Sulemana te jiya mogoye ala mogo de fulen ninye ali manayara kafara ci manaka ambe min soro kisa la Sulemana fana fanfelala mbalimo nin tawhidi mogo shi nin tawhidi la seli mogo shi ka kado kanato ni bi dade nin tawhidi la seli ma kado minale kana ken mogo ka kado minalini mogo ka soni minalini mogo ka demeli minalim kana ke sababu yede o tawhidi ta fode bo munye woleli kala chaman dade tawhidi foli la sisa ani sinna foli ani dina yere chiana haqiqa munye woleli kala chama mfarala kabwa ma jamana kono nu ya toy munajiya ka woleli kala chaman dade lembe chinyama udale mere tawhidi mo te tawhidi jense uta fo ka jense koma kaka chokobe usira lembe kado munumbe duma ukana tige Sulemana ma so ka kado mina tawhidi bangeli koro akwaye sagena ka kado ya sagena ka sonu we amma ko tumbe munna abe mushriki ya minna da be bodela tawhidi me chaman pule jamana in kono sisa munyu bali idda te se ka bot tawhidi koro mushiru kono ani sunna joyoro makareli nin kera wuri kele kata tawhidi ni sunna mambe jama min nan ka joyoro mbe boala ube deme munum bena ube tige ube tanuli munum be kela ante tanu tuguni ube nin kombe joni tawhidi de nin jama ina mbe lagoshi nunu hakilina nunu ko doronde kera sababu ye weleli kela chaman be atese ka maga tawhidi la aya bila kerfe do ba fo yere ko ninka tawhid ka gele sakana tawhid fo ka gela ban farade karsa ni ta fe kam mango ya itida itenin tawhid ko dabila sino be mango ya ka jamala de o de be fo donc nabu nyuma maso kam washika kado mina kado be do ini tawhid fo lice ikari o kado ina o da to hari dallaka shi Abdulaziz Bombaji nyininga ko yala ni kafiri silama kafiri na yadda medima daga rai ka kafiri ka deme minawa ako kafiri ka deme minala nyini te ki ka dinasa na la nyini te ka deme min dire maka hake boy ka dinala akoy be sika kafiri deme mina ne kafiri ka deme ne yere badu deme indirima pour aka deme hake min dirima aka nyogona de purche ka boy ka dinala ube deme indirima pour ki ka dinare sa akoy kanu deme mina de
awa demeli kala bolo tawhid mo karamo ni mo be demeli de ke ka dawde dawma kambulu ku dawma de pour dina tiye minne sunna minne tawhid minne akadda de wala wodde me suwa kanu minade tumami Suleimana ya do muso imba fe ka wori de di alema ala ba fe ku wele ka bo mushrika minna ku wele ka tawhid pour aka dade wala ku toye ayusa gide amaso ka foy mina ako fo tawhidi inde wala kan ni yoroni koloside tawhidi foli misiru kono jamana kono deresu la muhadara wala kutuba wala tawhidi ni sunna bangali mogo kado kana doino chede mogo ka kado dili kana doino chede mbe sirai kanimbon ka palasila o kana doini tawhidi bangali chede ani sunna bangali chede ani chinya bangali chede mbe sirai kanin lagosi misiri kono kin kono dugu kono jamana kono o kana do ini tawhidi bangali ni chinya bangali chede sunna bangali chede ni sora ka toka nunu fo nte tanuri kala soro nyerela o kana do ini tawhidi foni chani sunna bangali chinya bangali chede min wajiben banka fo anka tawhidi de bange anka chinya de bange anka sunna de bange nabi nyumo ka joyoro do de nabi nyumo ka joyoro yode wodi ato alako wodi ato ciden fanako al ulama warasatul anbiya donc doni ke bago de nabi nyumo ci tabago ye naw nyumo hammina ni fengo fenyo kanyamna kono ka dawa ya damina minna no matilengo kenai o masoka kado mina awa pour akuka dadi ala waye tawhidi ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن يعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون يخبر تعالى عن ثمود على بنك باريا مسمين كرت على كابو ثمود كان كوما وما كان من أمرها ما نبيها صالح عليه السلام حين بعثه الله إليهم أني ثمود كان كو كيرا تشومي نو كان نبي نيما من صالح على كتوا تنوبا كسباكا تمامي عليه صالح تشو كتوما فداهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له صالح يو ولكتا على كلمة باتوما مسمى نباتو في ورته من كباتو تشياني على تي على قول غدر رسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا على قول والله ني على ثمود كان كاو نيو بالما كي صالحا تشي كتوما صالحا تشيرا أما أتاروما أيو ولفنا أكو أن يعبدوا الله فيجاهم صالح ني على صالح تشي ثمود كان كاو نيو كبالما صالح تشي أما pour akata fuye ani budullah kuka ala kelempe bato wana foi bato ka fara alaka tuma misali hayo fuye fana ya qaumi budullah ma lakum min ilahi khairuhu wana na aya warela ewa akon kam mo ay ala kelempe bato fe ngore si taw bolo na ka bato ciani alate tuma min nim fora fayjahum fariqan yaqtasimun ويو يرسرو جما فلاي فريقان يقتسمون ويو يرسرو جما كل فلا نو نيغون سوسو نيكله دون نو نيغونتي معنا جما كل دو سنة صالح تاما ولي مناني صالح وي ودار على يمين فو دار على ولي مناناي ولو فرلاكا جما كل وربه صالح يمين فو لو مسوما ولو بناما donc jama akad mogo kera jama kulu fula sisa mu'minu munu limanani salihu ye ani munu kafirana ay qala mujahidu mu'minu wa kafiru
ukera jamakulu fulay mu'minu ani kafiru alla yofu ayawre kono qala lil malaw alladhina takbaru min qawmihi lil ladhina usdifu liman amana minhum atalamuna anna saliha murassalun min rabbih ayawre kono ala ko salu kam mo korota lewun ko munu nyeyere bonya bagawuye ulukum mo la fulewma salihu kam mo to mama ya kawlelike nyemo ko mo liman amana minhum ko mo la fule munu limanani salihu ye nyemo ko uluma atalamuna anna saliha murassalun min rabbi ako hukuma atalamuna anna saliha mursalu min rabbih uko yala aw bado ko salihu ye cidende kabo atigala fewa mana aw munu limanani salihu ye aw dara la dewa ko cidendo kabo atige alafe qalu inna bima ursila bihi mu'minun mu'minun ko salihu cirani minye aw darala aw limananai qala allazina istakbaru mogo ko munu ñu yere bonya ko yere korota inna billazi amantum bihi kafiruna awa ukon koni aw limanani minye an kafirana amma so donc jamakulu fulenende do kera mu'minu ye ado kera kafiru ye qala ya qaumi lima tastajiluna bi sayyi'ati qabla al hasanati tuma min kera munun kera kafiru ye ulu ya nyini salihu fe kwa kala jabajigi ulu ka ulu halaki ay lima tad'una bi hudur al adhab wa la tatlubuna min allahi rahmatahu munna aw billa jabajigi ne aw ka munna aw be ode nyini minyi alaka nemaye ato nyini parce que ulu ko de ko salihu ko ulu halaki sinya kele ako mun naw be halaki nyini de aw ta nyini alaka nema ka jiga ko mun na aw to nyina aw be halaki de nyini laula tastaghfiruna allah la'allakum turhamun ngamu halla tastaghfiruna laula halla tastaghfiruna allah har atunka ala ya fadili alaka ya fauma la'allakum turhamuna obeke sababu ala ba nema wode kanyi kateme aka nyini ko aka halaki de haratun kala ka ya ala ya fadili ala be hinna wala chogomi udi kanyi aw makateme aka halaki nyini salu ninke ka kamugo jabi qalu akamugo ko tatayyarna bika wa biman maka ko salihu tora yere ba ankade tere ya yere ani tora banka anyi ewa ede sababu do ani mugo munu faralembika anyi tere ya suruni ani munu liman ya kafara ika ay ma araina ala wajhika wa wujuh man tabaka khaira ani mugo munu tugurai ko amma hera yere da ya wunye daula amma hera yere da wunye wula eni katugu mugo be وذلك أنهم لسخائهم كان لا يشيب أحد منهم سوء إلا قال هذا من قبل ساله وشهابه وسبب يموني أولوك كنا نغويا قصو وتنكرا ni mugo ni femmi ni mugo soro ni tora mi ni mugo soro ubafo ni tora mi ni fule kan soro ni mbora salihuna ka mugo defe salihuna ka jama ka bara de ni qala mujahidu tasamuna bihim mujahidu ko kube tora min buka ube torai ube ode dambe kata salihuna ka mugo tora min buko be tora indambe kata salihuna kam wode makulu de sababu ka tora la shawluma wa haja kama qala allah ta'ala ikhbara an qaumi fir'aun aw nimbe ko min ala yanki bariya ka bo fir'auna ka jamama fa idha ja'atumul hasanatun qalu lana hajihi wa in tusibum sayi'atu yatayyaru bi musa man ma fir'auna fanana ka jamatum ben fir'auna ka jamatum ben to godela na ka jama ni hera yusro ba fa ni ninde dere la mene
anw ni nin de ka kan anw ye nin de mais ni tora y'u sɔrɔ dɔrɔn u bɛ tɛrɛya kɛ ni Musa ye ani mɔgɔ minnu faralen bɛ Musa kan balima depuis nin fana ye depuis gale de hɛrɛ bɔyɔrɔ mɔgɔw b'o de kɛ bɔnɛ bɔyɔrɔ ye hɛrɛ bɔyɔrɔ de mɔgɔw bɛ o de kɛ bɔnɛ bɔyɔrɔ ye cidenw ni hɛrɛmaw de ni hɛrɛ de nana mais bada dugumɔgɔw ni cidenw ka mɔgɔ minnu ma limananiw ye u bɛ cidenw n'u ka mɔgɔ minnu limananiw u b'o kɛ olu de kɛ bɔnɛ ye hali sisan dawa min bɛ dugukolo kan dawa min bɛ na ni hɛrɛ ye danfɛnw ma hadamaden na kungo kɔnɔfɛn na danfɛn bɛ ani duguw ni jamanaw dawa min bɛ na ni hɛrɛ ye o ye tawhidi dawa de o de hɛrɛ bɛ diɲɛ kan hɛrɛ bɛ diɲɛ kan hari gɛlɛya bɛ dɔgɔyama bɛ silamɛw kan de mais hari bi hɛrɛ fitinin ni kunkɔrɔta fitinin minnu bɛ silamɛ kan tawhiditigi minnu b'u cɛla de tawhidi fitinin min bɛ diɲɛ kɔnɔ de hɛrɛ filɛ diɲɛ kɔnɔ mais ni mɔgɔ ko i bɛ jɔ tawhidi kan ou bien i bɛ wele kɛ ka tɛ tawhidi de ma u b'o e de kɛ bɔnɛ ye u bɛ aw de kɛ bɔnɛ bɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ bolonkɔni bɛ ɲɛsin aw de ma misiriw kɔnɔ kiw kɔnɔ jamana kɔnɔ k'a kɛ bɔnɛ bɔyɔrɔ ye k'u ka ko ka gɛlɛ aw de bɛ kɛ ko gɛlɛntigi ye sa degun bɛ misiri kɔnɔ u b'a danbe ka taa e tawhidi fɔla de ma degun bɛ kiw kɔnɔ u b'o danbe ka taa tawhidi fɔlaw de ma degun bɛ jamana in kɔnɔ u b'a danbe ka taa tawhidi fɔbagaw de ma nin ye depuis gale de o hɛrɛ bɔyɔrɔ de hadamadenw b'o de kɛ bɔnɛ bɔyɔrɔ ye wa qala ta'ala mukhbira an ahli al-qaryati idh jaaha al-mursalun ala yan kibariya ka bɔ dugumɔgɔw fana ma dugumɔgɔ minnu n'u ka cidenw nan'u ma qalu inna tatayyarna bikum dugumɔgɔw ko cogo de ka cidenw ma u ko anw ye tɛrɛya sɔrɔ ni aw de ye la lam tantahu lanarjumannakum ewa afula ka weleli min na ko ala kelen pe ka bato foyi kana bato ka faraka nama dabila ambe kabakuru amba boni kabakuru ye kaw faga wala yamassannakum minna ajabun alim ewa abe la jaba soro ka bonfe la jaba min dimine de qalu awa o cidenw fana ko nin dugu mɔgɔw ma tayirukum makum ko ka tere ya faralen baw yɛrɛ de kan mana bone baw ka yɛrɛ ka junubu de do hera dawakila ka tora te mɔgɔ ka de tora be mɔgɔw ka jamanaw kɔnɔ misiriw kɔnɔ kinw kɔnɔ duw kɔnɔ kabilaw kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ an ka ala sɔsɔ n'an ka junubu de ban kan sino tawhidi welelikɛlaw tɛ hera welelikɛlaw tiɲɛfɔlaw tɛ an ka junubu de ban kan tayirukum makum haulai wadiyatu nunu fana ko tatayyarna bika wa biman maka wadiyatu nunu fana ko ya ko salihuma an yettere ya surni ani mogo munu faralen bi ika qala ta'irukum indallah ay salihu ko ay aw matere ya surni aw sababu yade aka teriya a sababu ye munye ala ya usara na ka barake tawde abora ala de fe koy bonen min baw kan tede bonen yin bora ala de fe na ya usara na ka barake tawde o da to bun kasir ko ay Allahu yujajikum ala jalika an ka bone tawka de aw ka bone min baw ka bora ala de fe na ya ni ala ya usara ni ala ya usara aka junubuka hada madin kana shirafen wure ni ka junubu tew ayre ka junubu de ka tora bi kai bal antum qawmun tuftanun salu ko ay ako an tora min be auka teriya min be auka ante de abora ala de fenni ala ya usara nay aw ye mugode ala ya wala jarabide qala qatadatu tubtaluna bita'ati wal mashiyati ala de ya wala jarabi ni bato ani ala sosoy wajahiru anna al muradu bi qawlihi tuftanuna ay tustadrazuna fima antum fihi min ad-dalal unkasir ko jahiru min bangalendo tuftanuna lanyine munyaya
ala de bake ka ala de ye wa nilla shama puru kauchunka mina na ka filipanta sababu istidraja munye ka hada madento a haklite minalila yoromi a haklite la jawala yoromi kala jaba jigaka ka bone jigaka ka bone la sama haklita la wakati mi ko bone basoro istidraja ninde donc mogode ya awye ala yawu chunka minade naka jurubu sababu ye kan nimbara wula shama ante donc ni fana ka famu jamana nunun kono geleya gelabe jamana nunun kono tora be jamana nunun kono tawhidi wolelite sarafiya ka wolelite sunna ka wolelite cinya fola ka cinya fote an ka junubu de do وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون يقدر تلا أن تغاتي ثمود ورسائهم على بانك باريا ثمود غانكو دانتم مغو منون تنبولا أنو كان يمو منون تنبولا الذين كانوا دعاة قومهم إلى الدلال والكفر وتكذيب سالهم bon mogo munun tumbu ka jama cela nubu ka mogo wele kata filibantiyama ani kafiriya ani ka salihu galontigeya ala binan kibar yaw mogo kali haladema wa ala bihum li halu ila annahum akharun naqatan nim mogo kononto ukalla halal labana chugudi salihu yenyugo me nyame min labbo ko akuma tamanse uyen nyame ka fasautige ko faga folo وفقلن كفي وهم بقتل صالح أيضا وهمنا نمونيتوني كوكا صالح يرفق بأن يبيتوه في أهله الليلة فيقتلوه قيلة كو كتا دواك الصوفي كانا كدنبا يفقكو جنفا فغني مغتا كلما ثم يقولون لأوليائه من أقربائه كو كفي ندهو جيرا كو نافا بالمسروية إنهم ما أملوا بشيء من أمره سالونا قدم يكفو أنت فين كلام الله وإنهم لصادقون فيما أخبروهم به من أنهم لم يشاهدوا ذلك نو ينفو بافا كم أنفلك من فويه كنت سالو كان كم من يسر أنت كلام أن يتشيها دفوره أنت كلام دونك الله فنك أنك باريا أودلا bon nin cinyali kelaw fana be silamo jama cela de wakati be wuludu bu senna tawhidi dawa kila be yoro nin cinya kela sugun ni munafaqi sugun ubi no fe parce que mugo ni hada madem munun cinyana u jogo cinyana ube ala sosowla mugo be araduku ka ube ubale ala sosoyina ube mugo balu kala sosoyina ube bembembende ke eka kiko ube bembembende ke ka kiko kikele fonni ala yu dese yoro mi de mugo be mugo wele kata tawhidi ni cinya de mai kadu o jugu sugu bila jamala
suni tile ulu be don ka bola de mo munum be se ka tora la suma mo munum be se ka dankari ila ube don ka boke ulu ka suni tile kullasu sobe kullasu ku bilayila awa ubena ekerefe ba ubu yereke komi ulu de kanu bagay ka ku te foy kalama vraiment yennin ko sugu ke misirin kono ka bembembe ke misirin nema bo kalama yere netto no yennin ke wati ka sora le yere de ajuba juwe Purana ye pendeto Purana ma fento o sukuru sugu no munafaq sugu be jamaula de o sugu de fulenye wa kana fil madinati tis'atu rahati yufsiduna fil ardi awa salihu tumbe dugu minna mugo kununto tumbe ulu ye cinyali kala de dugu kolo ko tanya abada ni mugo kununto salihu cira dugu minna atumbe dugu minna ni mugo kununto tumbe ulu ye cinyali kelaw de ye dugu kolo ka nyali kela te wuta dila bada ulu ba cinyade o cinyali kelaw qalu taqasamu billahi uko uyukali nyogo nyede ni nya kakkalilike ku kali nyogo nyet ni alaye lanubayyitannahu wa ahlihi awa uyukali nyogo nyede ni alaye awa ko sunna sufelala an kata duwa ka sufe kana ka demba ya befa ni mo ko ta kalila nyogonye ko sufe ukata do salihu ka ukana ka demba ya befa summa lanaqulanna liwalihi ma shahidina mahalika ahlihi o ko fe ni dugu jera an ba ko aka mo wuye aka bal masru ye aka kabila mo wuye an ba ko ewa salihu na ka demba ya ka halakili amma bo kalama de ante foy dola wa inna la sadiqun awa anye min fo kwanta kalama amma bo kalama anye cinya de fo de anta kalama amma bo kalama anye min fo ya anye cinya de fo yete mo ko non te men balma mo be woleli ke kata ala tama ni be cide unnola ala fule kan nunu fo purana kono nim bembembe sugu u bembembe sirila de ne eki idjigida ala ka bane yeke sembe ala la a gabali jugu tigela be ala ba beta saga ma depuis jian kono ya ala ba beta saga ma depuis jian kono ya tuma mu yennin kala ko wa makaru makra wa makarna makra ala ko uluyu kadabalu ke anu ka fere jugu ulu yo tige ni ala fana yen ka dabalu nun ka fere ke ni sufelala donc o ba fo nunde ma min babil muhabalati ni man kutu munu fulen ni makrati ala ka toye me min babil muhabalati sarali rola ube fo kata alama yukhadi'una allah wallahu khadi'uhum wa makaru wa makarna makara donc o ba fo ninde ma min babi muhabalati nonum be fo ala ma min babi muhabalati sarali rola parce que ni mo mi nye fere ni dabali tige kama e sera ka ka fere na ka dabali sagama o yetanuni de o be tetanuni o yetanuni yorode o ba fo ni min babi muhabala ala bu ka dabali aya kumbe me qiyana de tetakata ala ma chogosi قيانا يرون فقد قانوا الله من قبل فأمكن منهم قيانا يرولا أنا كتير من نو يو جانفا ويه على جانفا سنوكا جانفا فأمكن منهم من أما فخانهم الله جانفا يرو قيانا يرو وتتساقي كتالا مهاري من باب مقابلة وده تلاكو فأمكن منهم أما قيانا ينفوي مقدا أن مكرا من باب مقابلة نونم بفوقة علما ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون ulu yu ka dabalu tige ni ala fana ye fere u tige mu ka dabalu kumbe chogomi ko ka fere jugu kumbe chogomi ka sorulu ta kalama fanzuru ala ko ka laje kayfa kana aqibatu makrihim ulu ka dabali jugu uka fere tigeli ni ka fere jugu laban kera chogomi katuma e ko laje ke ala yu ka dabali jugu saguma chogomi uka fere jugu laban kera chogomi katuma e ka laje akera chogodi anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in
ulu ye min fo kata salihu made o de labana ka yelema uluka ala ye ulu de nu ka dembaya be gurja ku be halaki ku be boye ni mogo kononto min kalna nin ka ku be ta salihu na ka dembaya fa ni so fela yede ala ye ulu de nu ka dembaya be halaki kuma se ka se sahilu ma ala ko e ku ka fere jugun u ka dabal jugun alla je allaban nyele mana ka te chugumi allaban kera chugumi ko la je daro o ye kaba ko e ani tashi ala ye ko yele mawlude ka ala ye ngunu ka demba ya be gurja ka be boy fatilka buyutuhum qawiyatan ala ko o ka so fule o tumbe sigi so munun ko nunu ka demba ya o ka so fule o lam kono mogotu kono bima jalamunu ka tonya li sababu o ka so lankolon fule ala ye nu ka demba ya be halaki o ka so gurjale nu lankolon fule nu ka tonyali sababu inna fi jalika la ayatan liqaumin ya'lamun aw ala ko taman seben nina mogo be fendo mogo ye fendo bagade ikala ne no be fen kalama taman seben nina ye ka fonni mogo jora ala ka dina cinya de ka ni min ye fere jugu tige yi kama ala ba tige ka fere jugu sagama ka halaki e ka cinya yi sabati lembe to yi bolo mogo te ala ka cinya la koy me e ki dusukun de khalasi doro ki dusukun dilo alala fere jugu chaman be tige yi kama ala ba be sagi kata tige ma ka soreta kalama yere wada to ala ko akota man seben ni na mogo ye mogo munun be fendo doni ka ba ko ta man seben ni nanuna donc ka fo mogo kera cinyali kala de wala yahu bil makari shay illa bi ahlihi jamfan jugu ni fere jugu mogo shima amanka bi mogo shika na tigi yerete kuma fo ko kolon jugu ka iribe kare a yere de la janfan caman be ni mi janto yere la mogo do be ni ko be janfan siro kamo o janfan be bi yere kay donc tama sebe ni na doni ke baga be ka fo ala ka dina tinya o be ala ka mogo suganti la ala ka mogo nyuma ala yi mogo min kolosi de ki tangade mogo tesela de fere tigere ikama ala ba sagi kata tigima tama sebe ni na tinyali kela kelen fanaye ka fo ni kera cinyali kela ima tobe ka sage kata alama salihu ka dugu mogo cinyali kela munun fule ninye ala ye laban jugu min se uma cinyali kela ni ma sage kata alama asebe ala ye ko nyogona la se fanama ki gurja ki halaki ka buneni la jaba jigi ka jiya kono ani min bi kono lagara oni ote kelenye wa anzayna alladhina amanu ala ko alayya mu'minun mogo munun liman yara ay ala yu kishi wa kanu yattaqun anu utum besra lanye balima mu'miniya kishi sababu de do alanya siranya ala ka demeli sababu de do inna allaha yudafi'u anil ladina amanu mogo ni ekera mu'mini de ala yere de yedde fa bagayo ala yo defo ako ala be nyununi ke kabo mu'minuka mu'mini yayi mankuto de na be ke sababu e mogo be hada madembe ala ka demen so mu'mini yayi sababu de ni abe mogo bolo ala yere de be nyununi ke kabo e ka deme bagay ala de kana fo deme bagati la de deme maga babila mu'mini tawhidi tigi e ka deme bagay ala de ikisi bagay ala de ala nya siranya wo ye kisi sababu de ni mogo ba fe ka ikisi jamakulu na ba fe ka kisi hari silamu mu be kisi fe u yereye u ka sirala nya de anu moye min bu ye dro u ko labbe u ko ke ka jugu labbe kisi sababu ye nonu de ala nya siranya ani moye min biye ko labbe ko bilay ka jugu ni ka sababu bangale ngoy odi ato badri o bangelembe badri do silamo tun ka dogo kafiru nu kan labbe me tumame alanya siranya soroni bolo
ala y'u seke labɛn min ye u n'a taara ala y'u dɛmɛ al-ahzab kandaki don ni sababu fula sɔrɔla silamɛw bolo ala y'u dɛmɛ ala ye siranya tun bɛ u seko ye labɛn min ye ka kandaki sɔrɔ u y'o kɛ ala y'u dɛmɛ mais tuma min uhudi don ciden sɔsɔli yɛrɛ ye ala ye siranya maa ye yɔrɔ dɔ la u ye ciden sɔsɔ ka ɲamarikan sɔsɔ dɛmɛ tun jiginnen kɔfɛ ala y'a kɔrɔta tuma min ciden sɔsɔra ala ye dɛmɛ in kɔrɔta o kɔfɛ de ala sagira ka dɛmɛ in jigi donc o la hadamaden ni silamɛw b'a fɛ ka dɛmɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ dugukolo kan ka fanga sɔrɔ kafiru kan an ka sira la ɲɛ dɛ ala ye siranya fana ye jumɛn ye ala y'a ɲamari ni min ye k'a kɛ ala y'an fatanya ka bɔ min na k'a to ye ala t'a fɛ a k'i ye haramu min na a kan'i ye o haramu la ala b'a fɛ k'i ye a ka fɛn ɲamari kan min kɛli la a k'i ye o kɛli la nin de ye ala ɲɛ siranya ye ni silamɛw ye nin kɛ dugukolo kan ala y'u ɲamari ni min ye o y'a kɛ a y'u fatanya ka bɔ min na o y'a to ye labɛn min ka nɔgɔ ma o y'o kɛ ka kafiru kunbɛn n'a ye k'aw bila kafiru ɲɛ ala b'u dɛmɛ dɔgɔyama si tɛ silamɛw ka dugukolo kan sisan n'u ka diinɛ bilali tɛ dɔgɔyama bɛ silamɛw kan sisan gɛrɛntɛ bɛ silamɛw kan tɔɔrɔ bɛ silamɛw ka dugukolo kan sisan foyi tɛ ni ala ɲɛsiranyabaliya tɛ u y'u ka diinɛ de bila u ye kuranɛ bila u ye ciden ka hadisaw bila ka sunna bila o tɔɔrɔ de bɛ silamɛw kan o dɔgɔyama de bɛ silamɛw ka dugukolo kan diinɛ minɛbaliya dɔrɔn de bɛ silamɛw kan u ye diinɛ bilali min kɛ dɛ o de tɔɔrɔ filɛ silamɛw kan awa ciden y'o fɔ an ye ka jɛya fana dɛ o dɔgɔyama min b'an ka fana ko a tɛ fosi ka bɔ an ka bara fo an ka segin ka taa diinɛ in de ma an y'an ka diinɛ min bila dɛ ciden ko n'an ma segin ka taa o de ma dɔgɔyama tɛ bɔ an kan hatta terjiu ila diinikum إذا تبايعتم بالإينة وأخذتم أجناب البقر ورديتم بجر وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم الجلة لا ينجوه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم دينا درون دي بلا لو دي دوغيا ما بانكا ايوا فرا بي على فرا fo silamɛw ka sagi ka taa diina dɛmɛ awa foyi fana mɛnni mango silamɛw ye bi ko an ka sagi ka taa diina ma olu ɲana ni ko an ka sagi ka taa diina ma kuranɛ ni sunna la fahamu salaf sali e b'a fɛ ka mɔgɔw sagi u kɔ dɛ mais aw bɛ minnu jateminɛ k'u b'a lataa ɲɛ dɛ olu de b'aw jigi dingɛ kɔnɔ fo an ka sagi ka taa diina de ma n'an b'a fɛ ka bɔ dɔgɔyama la inshallah wagati a sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk